balontana bela jeninga laɲini yanu ka carrière ka ban u ka ballon d'or ota y'a fɔ cogo min na ɲinɛnta o dira Ademola Lookman ma an b'a dɔn k'a fɔ ale ni a ka kan wa nin bɛ Ademola Lookman ka carrière tɔ sanna yɛlɛn kosɛbɛ balontana ba fɛn fɛn bɛ yen k'i ka balontan yɛrɛ confirmer o ye ballon d'or de n'i ye ballon d'or sɔrɔ dɔrɔn o b'a yira k'a fɔ e fɛnɛ bɛ ŋanaminɛŋanaw olu cɛ la. Wari de b'a la watari ko a bɛ sɛnɛntolantana ka baara sanayɛlɛ a b'a sankɔrɔta wari de b'a la watari mun de b'a la min tɛ ni si ye. A bɛ se ka kɛ wari bɛ a la mais o confirmation tɛ n bolo k'a dan hali a tɔgɔ dɔrɔn ma o kɔni o ye fɛn belebeleba de ye o bɛ dɔ fara joueur tɔgɔ kan o bɛ dɔ fara joueur yanga kan o bɛ dɔ fara joueur kundɛmɛ a kan e b'a ye k'a fɔ ni a ballon d'or ko daminɛna ka ban a kuma bɛ caya sporteurs ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se joueurs yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛla ma ani jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a ka di bɛɛ lajɛlen ka jamanaden o ka wuli k'i jɔ ni a jɔnjɔn ye. Ballon d'or tɔgɔ fɛnɛ dɔrɔn kama a bɛ se ka kɛ sababu ye i bɛ tɔn min na a bɛ falen i bɛ tɔn falen ka taa tɔn wɛrɛ la. Ademola Lookman an bɛ ale kan komi ale kɛra ɲinɛnta ye a bɛ ka jouer Atalanta Bergame fɛ Italie. Bon n'i ye a jateminɛ kosɛbɛ an bɛ se dɔgɔyama tɛ Atalanta ma mais Atalanta tɛ o tɛ ɲɔgɔnna si clubba ye ten nanzaraw fɛ yen nɔ. Ni ballon d'or talen kɔ an b'a ye k'a fɔ clubbaw bɛ se ka bɔ Lookman nɔfɛ sisan. Muso ta jɔnjɔn fana dira o dira Zambi sɛnɛntolantana muso dɔ ma a tɔgɔ Barbara Banda. Musolakaw fɛnɛ n'i ye ballon d'or ta i ka carrière kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko e ye muso ntolantanna jolen ye o bɛ dɔ fara i ka yanga fɛnɛ kan. Donc Barbara Banda ale ye ɲinɛnta ta an b'a dɔn k'a fɔ kɔni a bɛ a mérité kosɛbɛ juste ka chiffre dɔ d'i ma min b'a yira k'a fɔ a b'a mérité. Barbara Banda welela Zambie équipe nationale la siɲɛ 60 a ye cɛlu sɔrɔ ka don siɲɛ 53 o kɔni b'a yira k'a fɔ musolaka min don a bɛ ntolan tan wa a garijɛgɛ ka di bi ko la kosɛbɛ cɛlu donna ŋana o don.